Netalinu, salamu alaikum, bita, oyu cheke glan, ka nga cheke glan, ka timia, anga je, an wala je ɲɔgɔn fɛ. Mɛ nga cheke den ta sisan nɔ, k'a bɔ ɲɔgɔn na. Ni b'i ka cheke san, i hakili to la wagati bɛɛ, i ka kɛ cheke den ɲuman ye, o de ka di wa o de filɛ ne fana cheke in kosɛbɛ. A bɔlen kɔfɛ ɲɔgɔn na, an bɛ se k'a yɛlɛncogo saba la. N'a y'i ja, i b'a yɛlɛ micro-ondes la miniti 2 walima 3 a bɛ depend ka cheke hakɛya la. Walima i b'a yɛlɛ ji kɔrɔ i n'a fɔ komi ne ta yɛlɛ cogo min na. Walima i bɛ ji fitinin k'i ka barama kɔnɔna la k'i ka cheke kalaya o la. A bɛɛ ye kelen ye wa a bɛɛ ka di. Min ka di ne kɔni ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan o ye micro-ondes ta ye. Barisabu ka teli wa a nɔ fana ka ɲi. An ka cheke bɔra sisan nɔ, an bɛna dilan. N'i b'i ka cheke dilan, i bɛ ŋaniya de siri. Ŋaniya koyi. Fɛn o fɛn de bɛ se k'i ka cheke in timiya, i b'o bɛɛ dɔrɔn k'a la. Ni kɔgɔ, poivre, tulu. N'i b'i ka tulu ta, kana kɛ tulu kɔrɔ ye, kana kɛ tulu min dilannen ni tulu min, a kɛ tulu kura de, o de ka di kosɛbɛ. Persil fana dɔɔni. I kan ka tulu fana caya dɛ, fo ka taa cheke sama ka bɔ tulu la, i kana k'o ye. Mana mélange ka ɲɛ. O y'an ka cheke bannen n b'o bila kɛrɛfɛ. N bɛ sɔrɔ ka na n ka jɛgɛ ta, nin ye galiba de ye a bɛ fɔ a ma fana ko poisson thon. N b'a bila farine mugu la. N'a y'i ja i bɛ se ka kɔgɔ dɔɔni kɛ farine mugu la. N bɛ sɔrɔ ka n'a jiran. A tɛ nin ye, n'a ka di i fana bɛ se k'i ka jɛgɛ braisé k'a k'a kɛrɛfɛ. A bɛɛ ka di, a bɛ depend yɛrɛ ka goût de la. N bɛ sɔrɔ ka na n ka foronto tigɛlen ta. Foronto rouge ani vert ye. An b'olu fila ɲagami ɲɔgɔn na. N bɛna tulu dɔɔni kɛ n ka poêle kɔnɔna la k'o kalaya. N bɛ sɔrɔ ka n'o bɔ n ka foronto in sanfɛla la. O b'a to a saveur n'o y'a suma ye o bɛ bɔ kosɛbɛ ka ɲɛ. Ni n ka concombre, tomati, jaba, an b'olu ta k'olu tigɛ k'u misɛnya. I da b'a kɛ i ka goût la. N bɛ sɔrɔ ka n'olu mariner ni mayonnaise cuillère ɲɛ 2 dɔɔni, moutarde cuillère fitinin ɲɛ 1, poivre, kɔgɔ, an b'olu k'a la. N'a ka di i bɛ persil k'a la, layimugu, a bɛ depend yɛrɛ ka goût la. N bɛ sɔrɔ ka na n ka nafɛn tigɛlen ninnu ta sisan nɔ k'olu k'a kɛrɛfɛ ka n'olu mélanger. Ale ka di kosɛbɛ cheke kɛrɛfɛla la. A fini dɛ, an ka cheke mɔna. Ni nin cheke in jali ye, i b'a liker, i b'a partager. A ka di koyi, aw kan bɛ o la, inshallah.